Goma yare ce ani musodim se ani ma koro maliko na maliko kan amun kluba an kana ni sangada na an fuli ani tambimbe kata au klingin la barajere ma fo au sigoro la ko fu ko wala mono ko warkada ina fo obalon chugo mina minyi cardon fe minyi kliya fe daga kanjeta ani saba sanga bi sabanda na mona gosi minyi tuwango ko kana bisigi awye wala sa mamun be ka fo lube tamaro la wala sa ko sega faso kiwara soro ado fanana minyi faso dum fana yi mun bi tamaro la wasega u kiwara soro o baran kon bike o ukmunde kondana kliga na barata bulu fleni minyi kamo do batu ray abe dugula matoro tala ay anyo moria ka bi jom kan kenesigi awye minyi mamtu kamara nere dingedu halibe negaw kuna ni wati naka afini furuka barafuru minyi kumaso kuloshilimbe bwaji watife kliga na minyi sidi traure sidi fana be anfe kumaso kuna yano minyi tulanchu kuna ni oku noela ga ani mamtu barula ga utega nyogo famde ga abinyi baro fangele mando ubu barula ga utega nyogo famu ga beado Amadou kana ko bela jilebe ale de bolo ni sangada ina kabela jile fu kabela jile wala jumando ni alors bembe siri donc ni bembe ka ba c'est bon ali bembe ka ba c'est bon lebo omru mi kala me ni ansigle anga kene kan mi ni soni bi amina munu saloke kusobe na fo do ko tumenu na sisan koni am se ka fo min koni Guinée équatoriale gelay chama joshi la ka bo o gelay la sabula mamunu be no ni do ko tumenu nani ki warla mamunu soro o de ka fo Guinée équatoriale jamana kondana jamana nyamaw kunyi garante mun taka jamana de munun be no ka fo jamana wala de munun bu fe no ulu segere o am se ka fo chama bola la sabula min koni ni fien la bela de tegabi kuna donna na munu be ni saben fo tu bulo ulu de kono kumbe berla anyi ki wara lawa mun so dogo kun be fori wati minna dogo kun temeni o fana minyi malabu no yu ka dugubai mali mun be no ni seben fofo kun tabulu o kunyi mata ani kelindi ga alula min ko ni tonje kulu yi ulu kumbe tunrange munum be uka akaw la fasa kadamine au conseil la table 16e na table jere jokulu wala ulu kumbe ulu ka jola ani anga jamana fama munum be no wala saw mo fana ka seka labla minyi batay o takunu ku mata ani kelenyi abina fo abla jili franyonga mata no la malion na munu ku mi gelea kono do kun temene mi furi wati mina gando ku na ma kibara sorofolo ka foko ulu blala ni misi boli kluban kana ka bo minyi Guinée équatoriale abseka ala donia ambi sigi fana ka minyi madame ba Fatmata Jara kono pupe donc o ku tamado ke abi do kun fula bonongo bo ameriki jamana kan kata francais ka la sigi do sokrele mimbi no be talike jense ngani tomba ire na korla la kata jira wala ka fo ka mali deme ka mali nyama deme wala sanga sega bo ni gele en konnana o kuna do franga gele kan o kuno tama o kunte mali demayi sabula farafin jamana munu siglembe de munu siglembe ameriki jamana kan ulu chama fana ulu ka joke ka faramal don kan wala sa ni mbaro bse ka sabati chuga mina o ni mu fana bolo la nana nyon soro ana o dantigali ke anyi abona ko no minyi malien diwnyi ubi gere yalla jamana ko kana na kren lela musumon ulu tabka fara akan sisan minyi Arabie Saoudite kata se Kuwait ma akaja min ko ni mali dinyi ubi gele akonnana ambolom sudop mi ay kulikambo malion na kulikan ko nam se ka fo amena no yi Mariam samaki ana rebna no so nga jurla soni naliko kala chugo min alhamdulillah bi mo ko ambi abininga kunyogo kini kunyogo flabo o naliko kala chugo min ay rebano abe dabulu muka mo mun be no bisa gele mun kono nabna olu bla jeli nya fanyi nga ju srafe no bana minyi ni do kun fana kono na krenela tratat meni o min ko ni mali doni ubi chesiri bala donia kuro ni tafan kuro ulu se ka sabati chugo mina minyi uka program tumarangi o ni o baro bi talike mamun bi jumana ko kana na wasaka to usigoro la ka seka fencha manyana bwana ka soro amakeni u boli unona ka soro abike basigi ni aklisigi kondana minyi o baro kala minyi anga jumana dunan jigi soro la tartat meni o mo kan fana bi amulu amena o lasi oma nindi anga bi jamkani pla de résistance o talinye fe o fewre mun mi doka ana ulu belaje le la si awma ni sonkela taranye famna ne gajuru fon labla bunya ani karama kono dogali tala nyum famya konnana o albi amna jeka akla di jamna refna tahbulula gasan sama to kamera
amita minye anga application mumbe programme tungarange amita ola ambe folo kama folo mi lame kene ame mawakil laji ka fo akela tratate meni kene dinfa kumbe karamogo de batungara rebulu o dimbaya o kumbe minye ambala muso do bulu kamara muso ka bo Italie ka ufeno namsa Nasra voilà Nasra kamara ka bo Italie ka ufeno ale mi adimbay o kunyere tigiba o kunye Sheikh Sali o ayima chama wule munu ya baraka nyogo ni sabla programme tungarange abi warchi de kufo wala sa mauka seka warchi ka bo uka telefonu ngono kanu ka kontu kono wala sa mauka seka uka sogona courant sarakuto usigorola ka uka jiu sarakuto usigorola ka ku chaman beno munun beno ni ipmi mabla ka ga sisan chaman beno ni warnana warti do adu dafe iga seka ni beki sigorola akli sigini basiki konnana o baran kon dabala de kama o minni barab be kunche wati mina o minni kalande nere de kuma kala modo batungora togola keneka o nama ka funu be kuma sokono kaba yoro ne kontena sega sigo kuma ko donc amita dimba malika dakunye de mala me ako keneka donc am soroka Sheikh Sallam ka tugo mam kamara kabo Italie ya Nasira Kamara kabo Italie erwa anya ka fo minni Sheikh Sallam ka application ni do tungarange on tire oui bi am se ka fo lancement phase wekela sabla chama falla barakataw ba da kana dimba kunta daga di ima ni so ka fo ani ere malde mundo tumalawa awani malde vraiment ni so jara ko sobe parce que tani ko ba dimba ya taka dima ça veut dire que yo bonya ro taka daika ne malien de mi sigilembe Italie ya santan wolon blay men tout sigilembe Amerique folonya santuru ken et ne nga samu kan sabam ge tungana mbafo ni ko mi madelika nyoko ay changement minana tungaran ko ka niveau là ne kon madelika nyoko ne yala la jamana chamani nyoko che min te sigi yere doronye j'ai vu que Cheikh Sali est en solution de quoi parce que ne raga bara ben immigration ma ne be migrer ou chala la e dongo da donc ne ba don de ko min banka ne ba don toro mi mese ka soro et ika war blaka ne ka jamana kama masa se yorola ou ba akewale make edum baga ta kasuma de chela donc na fora ko mo sorola mo mi mbese ka to o de kumbe wuli ka boyka o tsaka ke fuye ni so jako programme damnena ne a fazi besui kadamne wakati mina antara mission na francia kola kana se bima ne a besui parce que ko fa kala ka ko benya beta ka dinema Italie kono ka kala ka mblanga mo former commerciaux bambolo munu bande me barala au niveau national donc vraiment ne ma del kan ñoy ani so jara Cheikh Sal koro mais mako bambe ka do la mako bambe ka accompagnement parce que mako kelen se ko la mako be se ka ide nyana masoro ibse ka war soro ka fendo financer mais ni balmo mi deme ni ka faso de mi deme akob se ka chien bolo ka soro ya dabo ulu yere mi deme li kama ni makuna ja abina ke chien ka do beku andu mako bale la chugwa mina bi akaka mbega wuli ka centre remote kuni moi-même je vais redoubler de force parce que ne ba ko quand même doni mais ni bindi ni la ni encourager parce que ni fazi kura miala o de ibese ki ka wari consulter en tout mot de possibilité sur le fond parce que mo ko mene wole do Nasra anyi warchi est-ce que wari sera wa donc j'avais des problèmes voilà il veut répondre au jumena ni era ta donc ibe ka war blame war masa se yorola donc ni anyo solution soro ko war be ga bla abega sa se yorola en même temps mo ko be ka se ka service ke ko famille ouye ka soro famille outé de kun kono tuguni abega ke na ko sutara quoi ni ere ala bara de quoi ni ka I adama de nyogon deme al na soro business de do mais ibi ka adama de ya de to sutara kono vraiment dans tes chèques là quoi dans tes projets ina ambeka de mes projets ka se ka nyesoro ani on yere fana ka se ka lafia war consulter ko fra kregre la se kana lafia jime wala se o abse kana lafia mina parce que folo la itumbe se ka bukunye mi fo ki kumbe se ka weleli ke antumbe fa ko de système civique nga mais le reste na ka lafia ni o yere ka teme o kan parce que weleli ta la tukuni ibe do application kono doro ibe ka versement ke ka kla ka cliquer consulter ka donc ya cliquer be message chima ki ga war ha ambi kun sutra ere kon nana ko akko organiser no tellement que mo tsela mo ka faire consulter ko fait quoi parce que message na ira ka téléphone na privé ibe se ki ka faire na jeto wa mina donc o el la fia ba minye o kunta kono folo be o faralaka
donc an nisɔndiyara o la kosɛbɛ. An bɛ mun de fɔ sisan. tabarikala Cheikh Sall an b'i fo k'i waleɲuman dɔn maaw wele an kun bɛ kɛnɛrɛnnenya la min ye Radisson collection na a bɛ tali kɛ fɛn min kan ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min b'i bolo i n'a fɔ application baara ni baara min bɛ yen n'a daminɛna kabini san 2016 bi i kunnafonidilaw wele i jɛɲɔgɔnw wele i ye tɔnkɔnɔnkɛw wele walasa cogo min na i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ maaw y'a kan an nakun yɛrɛ ye jumɛn de ye application ye fɛn jumɛn a bɛ se ka nafa jumɛn nafa jumɛn. Ok, alors il faut notre Cheikh Sall programme Tungaranke initiative donc ni jɛɲɔgɔnw don comme i y'a fɔ cogoya min na i ka ɲininkali la donc an ye wele bila presse ma ani an ka partenaires ma aw ye yan bi donc pour que u kana an ye an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun kɛ pour que ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ ka se ka nɔgɔya lase u ma kosɛbɛ donc an nana k'o de yira bi maliyɛnw na donc depuis 2016 an ye baara daminɛ an ye activité caman kɛ kɔfɛ kosɛbɛ Espagne Italie France bi bi na application installé don mɔgɔ caman ka téléphone na donc bi an nana k'a yira maliyɛnw na ici Mali kɔnɔ bi k'a fɔ tungaranke mun bɛ k'u mago tɛ tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ ka wari c'u ma u bɛ se ka bɛn dɔrɔn k'u ka compteur numéro Somagep ou bien EDM ou bien Isago ou bien abonnement télé donc au ci somɔgɔw ma kɔfɛ dɔrɔn wa référence dɔrɔn u bɛ se k'u t'u sigiyɔrɔ la donc k'a sara ka sɔrɔ a ma kɛ ni wari caman ma kɛ ni degun ye maintenant fana tɛmɛnen fana kɔfɛ an nana fana k'a jira k'a fɔ maliyɛn bi bi na tuguni n'i bɛ kɔfɛ i ka compte bancaire sɔrɔ Mali la donc o ma gɛlɛn tuguni i sigilen b'i ka salon kɔnɔ i bɛ don application in kɔnɔ donc i bɛ Mali compte dɔ dayɛlɛ ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye i bɛ tuguni ka wari bila o compte in fana kɔnɔ i tɛ dan o dɔrɔn ma i bɛ tuguni ka se ka o wari in fana ka consulter ka sɔrɔ i ma mɔgɔ si wele i ma degun foyi sɔrɔ donc an kɔni y'a dilan an y'a ye présentation na k'a fɔ maliyɛnw mago bɛ nin fɛn ninnu na mais a ma d'u ma fɔlɔ donc an y'a dilan ka bila u ka bolo kan pour que cogoya min na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ voilà. Nka compte in dayɛlɛlen bɛ kɛ banque ka Mali compte min bɛ dayɛlɛ yan a musaka b'a la. a ye compte min bɛ dayɛlɛ musaka foyi t'a la a bɛ n'a fɔ i bɛ Bamako i bɛ taara banque la i b'a fɛ ka compte dayɛlɛ donc compte épargne don musaka t'a la ani fɛɛrɛ bɛrɛ tɛ compte in fana kan compte d'épargne don. wali hakɛya joli ye kun a bila a kɔnɔ wali kelen n'an bɛ se k'a dɔn. ayi mun ka gɛlɛn compte problème ye mun ye wari bɛ bɔ yɔrɔ min na o source ka dɔn n'o source dɔnna n'a ka di e bɛ se ka miliyari 1 bila a kɔnɔ mais bila cogo de b'a la parce que compte in wari bila a kɔnɔ cogo di a bɛ bila a kɔnɔ ni carte bancaire de Visa Mastercard American Express ani CB bon o carte minnu b'i bolo France ou Espagne banque dɔ de y'a di donc n'i bɛ sanni fɛn fɛn kɛ n'o carte ye o banque de bɛ autorisation d'i ma k'a fɔ n sɔnna nin wari ka bɔ ka carte kan donc o wari source dɔnnen don donc n'i ka banque min b'i bolo kɔfɛ n'o ye autorisé ka wari mun bɔ carte in kan o wari bɛ se ka bila i ka compte kɔnɔ Mali la ka sɔrɔ degun t'a la. sécurité b'a la komi n y'a fɔ n ka kuma la cogoya min na yan banques nana bi bi in na an bɛɛ b'a dɔn nin banque ninnu filɛ nin u dɔw bɛ Faransi u dɔw bɛ Espagne u bɛ compte dayɛlɛ maliyɛnw ye u bɛ wari caman kɛ n'u sɔnna bi muso y'a fɔ a ka kuma la an ye test kɛ basic cɛ y'a fɔ a ka kuma la test kɛ a y'a ye problème t'a la muso fɔ an n'olu polisi bɛ test la Mali dɔrɔn tɛ an bɛ ka intégration kɛ ani banque caman cɛ sous région na Mali b'o la Sénégal b'o la Côte d'Ivoire b'o la Burkina b'o la avec des banques an tɛ baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ si ni banques tɛ donc sécurité côté kɔni na an ye an se k'o la kosɛbɛ. voilà donc assurance fɛnɛ an y'o kɔlɔlɔ mun na an y'a la kɔlɔsi ni maliyɛnw caman bɛ kɔfɛ ni ala ka kalifa minɛ u fure nali a ka gɛlɛn kosɛbɛ maliyɛnw bɛ cotiser de i b'a sɔrɔ kuma la fure bɛ kalo 1 kalo 2 kɛ ka sɔrɔ wari ma sɔrɔ a ka na fɔ donc sɔnna bi an n'o bolo di ɲɔgɔn ma kɛ a y'a wari ma kɛ kosɛbɛ yɛrɛ 4000 5000 i b'o sara san kɔnɔ donc n'ale ka kalifa minɛ u bɛ miliyɔn 7 di somɔgɔw ma pour que cogoya min na u bɛ se ka na ni fure rapidement cogoya min na ani ka jɛnɛyaw bolo da. L'application est disponible et opérationnelle dans combien de pays? Non. C'est partout dans le monde. Voilà, l'application est disponible partout dans le monde. L'application, elle est accessible sur les Android et puis les iOS, c'est-à-dire iPhone et puis Android. C'est une application, elle est accessible partout dans le monde entier. Quand est-ce que ça a commencé à être opérationnel? Il y a 10 jours. 10 jours. D'accord. Merci. Je vous en prie. aw sɔrɔ cogo di ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ kunnafoniya la. an ka banque partenaire minnu bɛ nasol ma dɔrɔn programme tungaranke olu b'a kunnafoniya banque minnu bɛ yan BMS BESIC Coris Bank donc banque wɛrɛw bɛ yan n'olu bɛ kuma la mais minnu ta sinsinlen don n'olu tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sisan o ni banque saba ayiwa min ye Mamutu Kamara i yɛrɛ bɔla k'a mɛn sisan min ye nin ye maa fila ka kuma ye ka tugu ɲɔgɔn na Nasira Kamara ale tun ye nin kɛnɛ in denba ye
nasara tɛmɛnen kɔfɛ min ye Sheikh Sali ale yɛrɛ min ye programme tungarange a ko ɲɛmaaba ye ale fana ka kumakanw tugula o la hali bi an bɛ to o kadira kɔnɔna na sisan min ye Mariam Samake an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mun tun bɛ Arabie Saoudite n'o bɔra yen nɔ min ye Dumia ye ni o ye Dawuda Dumia ye ka bɔ Arabie Saoudite an bɛna fana wele ka dakuɲɛ fila ɲini a fɛ sabula a bɛ n'a fɔ ko nɔgɔyala nka hali bi mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen nɔ n'u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na walasa olu fana ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ min kɔni a dɔw ye an y'a ɲini ka kuma fɛ nka n'u ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ nka an bɛ taa Dumia yɛrɛ fan fɛ ni Mariam kumana fɛn minnu bɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o la Mamutu Kamara donc sisan sani ani Dumia ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani Mariam de bɛna fɔlɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ hakililajigila minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ jamukan in lamɛn o Mariamu an y'a ka kumakanw latɛmɛ yan nɔ a bɛ waati dɔɔni bɔ a tun bɛ fɛn min ko fɔ o de tun ye ale kɔni ye arabu jamana lasɔrɔ mɛ nka a tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na cogoya min na a bɛ se ka dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na a tun ye kulekan bila diɲɛ mɔgɔ ma maaw k'a jaabi walasa ale bi gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogo min na an bɛ se k'a fɔ bi don in na a kumakan in kɔni an y'a tɛmɛ kunnafoni sira caman fɛ a kɛla sababu ye min kɔni ni maa caman olu ye kulekan bɔ Mariam ani tile Mariam somɔgɔw ka kɛnɛ an ba i bɛ radio jaga fɔ kan nin waati in na an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ Mariam ye an balimamuso ye min tun ye kulekan bɔ waati dɔ la k'a fɔ a bɛ degun kɔnɔ maaw k'a kulomagɛn walasa ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na an bɛ Ala fo k'Ala wale ɲuman dɔn alhamdulilayi bi Mariam ye a faso lasɔrɔ Mariam i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna ko ninnu kɛla cogoya min na wa n ka foli bɛ bɛɛ ye fɔlɔ aw yɛrɛ ni ce ani baraji tabarakala ne bɔra yan ko gɛlɛya ma quoi donc j'ai décidé ka taa ko n bɛ taa Saudiya n bɛ taa 2 ans kɛ walasa ni nana n bɛ n ka école sara d'accord donc n bɛnna ni dɔ de ye mɔgɔ ɲɛnama tun tɛ donc a ye kow fereke ka papiyew ɲɛnabɔ joona yɛrɛ donc a ye n bila ka taa n yɛrɛ selen fɔlɔ min kɛra na o ye n ka téléphone passeport n bolola minɛn bɛɛ u y'a bɛɛ minɛ fɔlɔ ko n tɛ n somɔgɔw sɔrɔ ne kun ba kun bɛ kuma semaine kɔnɔ siɲɛ 1 donc ne ye a fɔ n ba ye n k'a wele k'a ɲininka ko mɔgɔ mun bɛ yen olu y'a wele k'a ɲininka ko ni mɔgɔ nana k'u bɛ boli de ne somɔgɔw k'a ma ko n'a bɛ boli est-ce que a bɛ taa k'a taara k'a bɛ taa a ka école kalan sara de ɲini k'a y'o f'i ye depuis a ta kuma an tora o ko de la sa an bɛ ka to yen don o don u bɛ baara de juguya mɔgɔ ma ni ne ye baara daminɛ 11h sɔgɔmada 11h fo fajiri ne tɛ sigi n tɛ sigi yɛrɛ fo fajiri donc ne y'a wele ka segin n ne tɛ se ka baara in na segin u kan na segin Mali la depuis san 1 ma dafa a ko k'ale tɛ se ko o se t'ale k'ale kɔni ye ne bila ka taa mais min ye ne segin ko ye kɔni ko ne ka kun k'a bɛ ba k'a la tɛmɛ donc a n'a gan ka gan ni min kana tigɛ ka bɔ na adamaden ka baara kɛ depuis don o don 11h fo fajiri ne ko n k'a ka ɲi donc don la ne bɔra dɔrɔn ne ye n ka minɛnw ta ka taa donc bɔlen n taara bɛn ni maliyɛn dɔw ye kɛnɛma ye n taara olu fɛ yen donc o de la n ye appel kɛ o yɔrɔ in de la ka mɔgɔw wele n ka ɲa n ma u ka na bɔ a la ayiwa Mariam min ye maa min yɛrɛ kɛra nin sababuya ye a bɛ Arabie Saoudite walima a bɛ Mali la a bɛ Mali la yan tabarakala an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ o ko la nka sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i kɛlen ka kulekan bɔ mɔgɔw ye i magɛn cogo jumɛn ni cogo jumɛn ko kɛla cogo di min ye vocal kɛ n ka video in kɔrɔ u y'o de wele o ka numéro la donc o ye ne ka numéro passé mɔgɔw ma ne ka numéro sɔrɔla o cogoya de la donc an ka jamana lasigidenw bɛ Arabie Saoudite min ye association fana ye u fana ka lasigidenw bɛ yen nɔ a ko kɛla cogo di ko taa ni ka segin kɛla cogo di donc weleli ninnu kɛlen sisan n taara ambassade de la n taara ambassade de la ni CSDM président bɛ Jɛda o de bɛ to k'an wele wagati o wagati ko n ka hakili sigi k'a bɛ ɲɛnabɔ donc n taara ambassade la ambassade mɔgɔw de y'u jija sisan ka n ka mɔgɔ n bɛ minnu bolo baara la
ka passeport minɛw la u ko ko te boye ko fane ko cɛ ye wari min dun ko fane ko sara donc ambassade mɔgɔw de négociation kɛ alhamdulillah ko k'u jɛra wari kɔ donc nana Mali la o de la Mariam e bɛ gɛlɛya min ye e yɛrɛ de b'a dɔn wallahi i kelen tɛ maliden caman fana bɛ yen nɔ minnu ma se ka e ka opportunité ɲɔgɔn sɔrɔ minnu ma se ka boli minnu ma se ka u den ka bɔ malidenw bɛ gɛlɛya la i bɛ se ka a sɛbɛntiya k'a fɔ mɔgɔ min bɛ e ka situation ɲɔgɔn na hali bi k'a fɔ ko u ka ca yen wa u ka ca yen dɛ u ka ca yɛrɛ a cɛw b'a la musow b'a la caman de bɛ degun na ye ayiwa hali bi i b'a ye fana dɔw fana bɛ yen nɔ olu ɲɛbɔlen bɛ taama fɛ janko Arabie Saoudite ni Kuwait n'a ɲɔgɔn olu bɛ fɛ ka taa ni foli ɲɛna n'u kɔni bɛ se ka ni mɔgɔ bɛ se ka dɔgɔ yɛrɛ Mali kɔnɔ yan soit ka da Afrique wala o da ka di bɛɛ la n'i sera arabu fɛ yen u b'i ka hɔrɔnya bɔ i la k'i danbe bɔ i la hali diinɛ u b'a bɔ i la parce que hali seli heure sera k'i ka taa seli u tɛ sɔn f'i k'olu ka baara de kɛ n'o tɛ seli Makan ne kun bɛ Riyadi de ni ne seli wagati sera ne taara seli da muso bɛ taa pɛrɛn ne kunna ko ne ka seli to yen ko kana ne ka baara kɛ ne ko n tɛ seli to yen kama fo ka diɲɛ wuli ayiwa Mariamu tiɲɛ yɛrɛ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'o o y'a sɔrɔ folikan min b'i bolo fana ka taara maa minnu ye i dɛmɛ ka daminɛ ambassade mɔgɔw la ka taa bila association na ni folikan min b'i bolo ka ɲɛsin u ma an b'o opportunité fana d'i ma ok n ka foli bɛ bɛɛ ye ambassade mɔgɔw principalement Mohamed Ansari ale yɛrɛ de ye n dɛmɛ kosɛbɛ ani tɔnɔ Duguya Jeda sani Ami o bɛ Riyadi ani dɔw minnu bɛ Congo fana olu fana ye n dɛmɛ n bɛ bɛɛ fo a ka ca n bɛ bɛɛ fo d'accord ok Mariam an yɛrɛ b'i fo an bɛ dugawu don kɛ i ka nali Ala ka kɛ hɛrɛ ye amina rabi n'Ala sɔnna ma Ala ka nin kɛ belebele ɲɛbila ye amina rabi inchallah merci bien Mariam merci Amalmaw ni ye Mariam Samake mun bɛ n'an balimamuso don n'a tun bɛ Arabie Saoudite a ye gɛlɛya sɔrɔ a ye kulekan bɔ min ye maa caman bɛ yen nɔ minnu ye a magɛn an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya in kɔni o wulila k'o kɛ o sababu kɛ kun caman ye wulikajɔ kɔni kɛla ka caya walasa min ye Mariam ye a bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min na an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah a yɛrɛ bɔra k'a fɔ a ye sisan ambassade mɔgɔw bɛ o la ka taa se maa wɛrɛw fana ma minnu bɛ yen nɔ n'o ye association mɔgɔw ye bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛla sababu ɲuman ye Mariam kɔni a ye faso lasɔrɔ bi wulikan minnu b'a bolo ani ladilikan min b'a bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma fana mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa a y'o fana fɔ an ye donc n'Ala ma basi kɛ sɔni mun bɛ tuguni na an bɛ wulikajɔ fana kɛ minnu fana ye Mariam dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ mun na n'o y'a sɔrɔ u ni maaw bɛ ɲɔgɔn kalama maa minnu fana bɛ nin gɛlɛya kelen kɔnɔna na donc n'u bɛ ka wulikajɔ minnu k'o tigiw ye donc an bɛ fɛ ka a ɲɛdɔn ka bɔ olu fanfɛlaw fɛ min kɔni ye minnu salo ye an b'a kɛ siga t'a la an bɛ sɔn ka taa an nu turu min ye yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Guinée équatoriale kan sabula an y'a fɔ an ye k'a fɔ gɛlɛya caman fana tun bɛ Guinée équatoriale hali n'o y'a sɔrɔ caman bɔra la bi a tɔ tolen bɛ fɛn minnu ye an bɛ fɛ ka o fana ɲɛdɔn walasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kundamana kelen ye kunnafoniko la min kɔni ye sɔni ani Guinée équatoriale kaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Arabie Saoudite kaw fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɛ sisan min ye Dunuya ye ka bɔ Arabie Saoudite an yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mamutu nɛgɛjuru siraw la salamu aleykum Dunuya allo Touré i bɛ direct la radio Jaka fɔ ka somɔgɔw ka kɛnɛ tɔrɔ alhamdulillah ani Mariam Samake bɔra ka kuma sisan a ko alhamdulillah i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na tɛmɛnenw na a ɲuman sela Bamakɔ yan nɔ alhamdulillah taa cogo a ye dɔɔni ɲɛfɔ an y'o la wulikajɔ minnu kɛla aw yɛrɛw fɛ walasa seginni fana bɛ se ka nɔgɔya a ye dɔ fɔ an y'o la a ye foli kɛ ka ɲɛsin aw ma an bɛ fɛ k'a dɔn bi Mariam y'a fɔ an ɲɛna ko a dɔ b'a la ko siga foyi t'a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ bi minnu b'ale ka gɛlɛya ɲɔgɔn kɔnɔ Arabie Saoudite mɔgɔw bɛ yan minnu b'a gɛlɛya ɲɔgɔn kɔnɔ wa a yɛrɛ mɔgɔw bɛɛ dɔnnen tɛ parce que u bɛɛ dɔnnen tɛ ka da sababuya jumɛn kan n'u nana yan minnu
bunu kumbe aeroport la rabu bunu kumbe aeroport la kuta katanu ye adore ne riache kilo kema saba kilo kema fla ou bien même ali katema au sanfɛ donc u bena kuta katu bila sou konote mɔgɔ tu rodon u tɛ mɔgɔ rodon o kaw bɛɛ b'a la bon o kelen la dɔw minnu yɛrɛ bɛ la dɔn cogo di a dɔw somɔgɔw de parce que dɔw minnu sera Bamako ye o dɔw b'a fɔ dɔw somɔgɔ ye u bɛ taa se 16e président ma olu bɛ weleli kɛ ka bɔ nin ka bɛ taa wali u b'an ka numéro di olu ne yɛrɛ ka numéro d'u ma directement u bɛ ne wele ni y'u ɲininka k'i bɛ dugu jumɛn na u t'a la dɔn o kaw o jɔyɔrɔ bɛɛ bɛ yen u bɛ ɲininka u bɛ dugu min na hali o t'o dɔn jango ka se kɔrɛ yɔrɔ dɔɔni ma bon minnu dɔw bɛ yen minnu ka kaw dɔɔnen don u bolilen bɛ ka bɔ u ka patron fɛ yen olu dɔw bɛ riya dugu kɔnɔ olu bɛ kaw dɔɔnen don bon olu fana mɛ fɔ mɔgɔ n'u yɛrɛ ma se ambassade la mɔgɔ t'u ka cogoya dɔn hali yan an t'olu ka cogoya dɔn fo n'u yɛrɛ fana wulila ka se ambassade la wali ni minnu sarala an na an bɛ se ka ambassade wele k'a fɔ dɔw bɛ yan karisa bɛ yan a bɛ nin problème na a bɛ nin problème n'o tɛ hali bi mɔgɔw bɛ yan mɛ a yɛrɛ bɛɛ dɔn a dɔnnen tɛ. Ayiwa an y'a ye fana Dunbiya tɛmɛnenw na i delila ka kangarimada kɛ janko mɔgɔ minnu bɛ waleya jugu kɛ a dɔw la agence de voyage olu nɔ bɛ a la ani mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛw b'a la nka agence kɔni jɔyɔrɔ ka bon a ko la i bɛ mun fɔ hali bi i bɛ mun fɔ jamana faamaw ye i bɛ mun fɔ u nabagaw fana ye minnu bɛ u lataga nin jamana ninnu kɔnɔ i bɛ mun f'olu fana ye. o ye komi an delila k'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko i k'a fɔ mɔgɔ ye ko kana bɔ o ka gɛlɛn. K'a fɔ mɔgɔ ye kana bɔ o ka gɛlɛn a kɛra o tɛ yan wɛrɛ o tɛ yan dɔrɔn hali faransi yɔrɔ yɔrɔ ni ko mɔgɔ ma gɛlɛya bɛ yen caman o tɛ se k'a da la bon mais minnu bɛ na n'o ye n ye kangarimada min k'o ye fɔlɔ u b'a dɔn min don parce que yan maa yɔrɔ wɛrɛ ko dɛ yan n'an y'a kelen kelen fɛn fɛn ye u b'u yɛrɛ ɲin'a la parce que directement on va les déclarer aux autorités saoudiennes yankaw yɛrɛ kana ni mɔgɔ y'u ka jamana kan i mana n'a ye norme na i mana n'a ye contrat la n'u ye mɔgɔ minɛ a la alors kungo min b'a la i bɛn'a ye yan kɔni n'u bɛna ni mɔgɔw n'u ye yan jamana mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn k'u nana n'u ye ko contrat t'u bolo n'u y'a dɔn ko fɛn fɛn trafic kɛ kana ni mɔgɔ ye contrat t'a bolo a tigi bɛ ɲangi cogo min na hali interdiction de séjour o bɛɛ b'a la yan bon n y'a welewele kan da kangarida kɛ u ye mun na parce que agence tigi ninnu a caman ni ne yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn an delila ka a kuma dɔw wɛrɛ ka k'a la o e de nana ni karisa ye a dabila donc o ye kangarida min ye o ye nin wagati nin ye ni fɛn fɛn nana yan k'i nana ni mɔgɔ ye ni mɔgɔ y'a fɔ dɔrɔn ko i nana n'a ye hali an tɛ siga an t'an sara ambassade la an t'an sara consulat la directement an bɛ wuli ka se faamaw ma k'a tigi yira k'a fɔ ni u bɛna iji la wali u bɛna imura la mais olu de bɛna ni muso an ka mɔgɔw ye ka na nin kɛ ka nin kɛ ka nin kɛ n'u y'a fɔ fana ko a preuve bɛ min u nana ni min ye immédiatement faamaw bɛ taa nɔfɛ a tigi ka n'a fɔ ale tigi ka n'a fɔ ko nin de nana n'a ye u b'a caman kɛ agence tigi dɔw yɛrɛ b'a la agence tigi dɔw yɛrɛ ha wɛrɛ b'a la a dɔw fana bɛ kɛ minnu bɛ yala coxeur minnu bɛ yala ka mɔgɔw wele dugu kɔnɔ u bɛ taa agence ba dɔ de fana kɔnɔ ka taa ko kɛ yen tuguni n t'a agence tɔgɔ fɔ fɔlɔ mais n'u m'a dabila ni mɔgɔ mɛnna la yan alors aw yɛrɛ na bɔ a kalama Mali la yen. Ayiwa ni a ko kɔni Dunbiya y'a fɔ cogo min na mɔgɔw ka bɔ jamana kɔnɔ faamaw tɛ se k'a fɔ ko k'o dabila pewu nka ni u taara yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ u bɛ Mali ɲɛmaaw wele u bɛ ko ɲɛnabɔlaw wele u bɛ association minnu bɛ tunga ka ko ɲɛnabɔ u bɛ aw wele a bɛ se ka mun fɔ faamaw ye u bɛ se ka fɛn jumɛn ta ɲankili la ni maa minnu nana ni ɲɔgɔnna waleya la ka maaw bɔ ka t'u don gɛlɛya kɔnɔ u ka se k'o ɲankili da o tigiw kan. a ko min ye nin ye a ka gɛlɛn a bɛ n ko a ka gɛlɛn mun na parce que ni k'i bɛ kuma an ka faamaw ye k'i bɛ plainte kɛ mɔgɔ kama ten bon k'a fɔ ka preuve sɔrɔ ko nin dɔ ta o ka gɛlɛn mais siɲɛ fila 16 bɛ mɔgɔ fila la arrêté gendarmerie la ka 1 an o kɛra an y'u arrêté mun na u nana ni mɔgɔ minnu ye yan olu ka tagali retour segila billet la billet d'avion na donc u taara an taara n'u ye ka 1 an Dramé la 16e vice-président ala ka hinɛ la an taara n'u ye ka 1 an donc u gardera yen ko fo ka na ni billet ye bon a kɛra mɔgɔ fɔlɔ min na olu yɛrɛ ye weleli kɛ a bɛnkɛ dɔ ye yan ko o bɛ billet di ko bɛ billet di bon o kɛra ten o tigi a y'a bɛnkɛ min wele o ye ne wele yan k'a bɛ billet n ko billet ci ka na fɔlɔ bon billet électronique don a y'a ci ka na n ye wele Bamakɔ n ko o ye bon a y'a bila billet sera yan bon filanan fana an ta kɛra ten donc an
an kɔni bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an bɛ se ka min yɛrɛ fɔ u k'a lajɛ surtout le ministère de la promotion de la femme de la famille tout ça u k'a lajɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kana na yan o tɛ se ka kɛ mais u k'a lajɛ n'a bɛ se ka kɛ contrat ɲama jɔlen min kɔnɔ contrat ɲɛnama min kɔnɔ ka na tuma dɔ n'aw hakili b'a la wagati dɔ kɛra u tun taara contrat bidon dɔ yɛrɛ signé à travers je ne sais pas ministère de la promotion APEJ anw y'o dénoncé yan mais u tun b'a ta ba la fɔlɔ an y'o dénoncé yan ko tiɲɛ tɛ dɛ nin maison min ye nin ye yan a y'a signé ni mɔgɔ minnu ye o yɛrɛ de o y'a so mɔgɔ dɔw ye ka mɔgɔw labɔ Afrique kama a si tɛ tiɲɛ ye bon heureusement o dann'o ma o contrat o ma signé tuguni mais ni 16e ka appel tɛ wulikajɔ tɛ k'a dénoncer k'a fɔ nin ye nin ye tan mɔgɔ si tun tɛna wuli k'a fɔ kama k'i bɛna ko kalan lajɛ ne yɛrɛ tuma dɔw u bɛ se ka nin ko kɛ cogo di ka pan ambassade kunna ka pan consulat kunna bon ceux qui sont comment dire ceux qui sont assermentés ka Mali tɔgɔ la yan légalement ka pan olu kunna k'i bɛ taa nin contrat sugu signer amanga voilà d'accord ok donc Dumbuya an b'i fo i yɛrɛ ka wulikajɔ ni ka cɛsiri la sabula fɛn fɛn Arabie Saoudite ni jida ye n'a mago selima kuma o kuma fɛn fɛn b'a kibaruya la i b'i wulikajɔ kɛ mɔgɔ bɛ degun na i b'i wulikajɔ kɛ walasa u ka se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ an b'i fo i ni ce ala k'i sara ni yɛrɛ ko don merci bien aw yɛrɛ bɛ fo kosɛbɛ o sensibiliser aw bɛ lamɛn yan aw bɛ fɛn fɛn fɔ an b'a bɛɛ lamɛn ayiwa tabarikala merci bien an balimaw ok tabarikala o diyara an ye kojugu merci bien Dumbuya an balimaw nin ye Dawuda Dumbuya ye ale ye 16e ɲɛmaa ye Arabie Saoudite a bɛ wulikajɔ caman kɛ an ye an mana kɛ ko la walasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Arabie Saoudite ka taa bila fo Kuwait la ale b'an dɛmɛ maa minnu mana kɛ degun na a b'olu fana dɛmɛ ka u bɔ o degun na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ni ce a ka baara kɛko ɲuman na ala k'a sara ni hɛrɛ ye hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a munumunu sisan n'an sera ka min ye Guinée équatoriale kaw olu lasɔrɔ walima n'an sera ka min ye Amérique kaw n'an sera ka olu lasɔrɔ sabula an bɛ fɛ ka nɛgɛjuru sira de maaw fana ma jamu b'an yɔrɔ la walasa an ka jɛ hali bi an ka se ka hakilila dɔw ka olu dajira ɲɔgɔn na jamana ko don min ye Mamutu an bɛ taa Guinée équatoriale fanfɛla fɛ n'an y'a ye k'a fɔ kan tɛ ka bɔ yen nɔ an n'a munumunu ka taa min ye fɛn min ye Amérique kaw fɛ yen nɔ n'o o flash ma sɔrɔ an bɛ nɛgɛjuru di maaw ma an bɛ waati laban minnu na fɛn minnu bɛ senna jamana kɔnɔna na an ka se k'an hakilila don fana ka bonya ani karama kɔnɔna Mamutu sabula jamana den minnu bɛ jamana kɔ kana na ni jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun dabɔlen bɛ olu yɛrɛ kama u ka se ka kibaruyaw di maaw ma gɛlɛya minnu ni fɛn minnu b'u kan u ka se ka dɔn faso yɛrɛ fana ka wulikajɔ ye fɛn min ye ka ɲɛsin u ma u ka se ka ɲɛdɔn kibaruya minnu fana bɛ faso kɔnɔ u fana ka se ka bɔ o kalama a ka ja k'u hakilila fɔ a la sabula Mali den mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali den ye maliden ye a ka kan i k'i da don Mali kumanko kuma na o de siratigɛ la kuma dɔw la minnu ye jamanadenw ye minnu bɛ jamana kɔkan na jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen minnu sigilen bɛ ni kuma da b'olu kelen dama de bolo o jamukan kɔnɔna na kuma dɔw la an b'a to fana ka u fɛlaw fɔ jamana ko taasiraw kan balimaw an ni maa minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu salo mana kɛ n'u kunnana waati min na an na se ka u sɔrɔ o waatiw la kibaruya minnu mana sɔrɔ waati la k'o di nka sisan min kɔni ye an bɛna nɛgɛjuru sira labila aw bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛjuru 00 223 24 76 29 00 223 24 78 78 00 223 24 98 98 an bɛna kuma fɛn min kan bi an y'a ye k'a fɔ waati laban in na jamana kɔni kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen nɔ olu kɛla janko an kun kan ka sigi ka fɔ min kɛ an y'a fɔ k'a fɔ ko sanction talen bɛ jamana ɲɛmaa ma 49 kama an t'o la bi nka sigikafɔ min kun kan ka kɛ n'o ye assise nationale de la refondation ye an bɛ se k'a fɔ o bɔla a ma walasa hakili jabɔ ka se ka kɛ kow kan ka ɲɛ kalata fana o fana tɛna se ka kɛ ka bɛn a dɔgɔ ma welekan jumɛn bɛ aw bolo aw ka hamina ko ye jumɛn ye walima ni minnu fana tɛ fɛ ka kuma o la a bɛ sigiyɔrɔ minnu na jamana kɔ kana na gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan yen nɔ nka mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ ka taa bila Kayila ka taa bila fo Andarabukan na aw tɛ weleli kɛ aw ta ye lamɛnli ye nɛgɛjuru bɛ aw ka bila la Mamutu Kamara ni maa fɔlɔ bɛ yen nɔ a lajɛ allo bonjour. Allô, bonjour. Souma Wakene. Ah bah. Mais moi, je voudrais là, si toutefois je voudrais avoir le numéro de Madame Samaguet.
aywa ana tila ko ko ɲɛnabɔ kɔfɛ kɛrɛda fɛ ga sisan jamu kɔnɔna ta o bɛ gɛlɛya dɔɔni voilà donc nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 na aw minnu ye o kongo ani aw min ɲɔgɔn sɔrɔ walasa aw ka gɛlɛya ye min ye fɛla ni fɛn minnu bɛ aw la a ka se ka bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn ani an ka se ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɔ a gɛlɛyaw kɔnɔna na Mamutu Kamara aw ma fili aw sɔgɔlen bɛ arajo jɛkafɔ la ka bɔ Korofina kuma bɛ nɛgɛw la allo anu tile bonjour somɔgɔw ka kɛnɛ alhamdulillah tɔgɔ duman jamu duman kan wuli ka bɔ min ne tɔgɔ ye Bubakar Kamara ka bɔ Faransi Bubakar Kamara ka bɔ Faransi ayiwa tabarakala Kamara kuma b'i bolo komi kuma fitini bɛ n bolo ka se k'a lase jamanadenw bɛɛ ma kuma in bɛ cogoya min na a y'a kɛ Ala kama a k'a lase faama ninnu ma komi déjà an ye ko in daminɛ ka ban an ka continuer fɛ ka taa sinon n'an seginna k'o segin nin ye Maliko bannen de ayiwa an ye mun daminɛ n'an ka continuer o fɛ awɔ an ye jumɛn daminɛ ne tɛ mɔgɔ accusé ko nin ye nin kɛ nin ye nin kɛ ne kɔni t'o n'a ma ɲɛ an ye sira ta ka ban an ka continuer o fɛ ka taa parce que ne kun y'a haye ka a lajɛ pour que e ni daba ka fara ɲɔgɔn kan ka se alimami ninnu ma u ka se ka le tigɛ pour que an ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko ninnu na quoi ayiwa a faamuna Kamara kuma sera mɔgɔ min na k'a y'a faamu ayiwa n'Ala sɔnna ma faamuna sunɔgɔli na se ka ko nin ye Maliko bannen de ayiwa an y'a faamuya Ala kana Maliko ban merci bien min ye Bubakar Kamara ka bɔ Faransi an b'a fo dantɛ foli la hali bi nɛgɛjuru bɛ aw ka bila la nɛgɛjuru sira 00 223 20 24 76 29 00 223 20 24 78 78 20 24 98 98 maa bɛ nɛgɛw la wa Allo monsieur Turenche amba somɔgɔw ka kɛnɛ debabe baste dawa ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi ayi dawa ma kɛnɛ sɔrɔ bi ok problème kɔni basi t'a la ayi basi foyi t'an na an b'Ala tanu ne b'a fɛ ka dɔ fɔ Mali ko in de la tɔgɔ duman jamu duman kan wuli ka bɔ min Omar Sila ka bɔ Amérique Omar Sila kuma b'i bolo Omar ko in bɛ cogo min na Mali problème an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an Maliyɛnw ka problème ye min ye ka vie facile de ka d'an ye sira ye sira kelen de sira kelen dɔrɔn de bɛ an bɛ se ka min ta bi ka Mali bɔ nɔgɔ la ne kɔni hakilila la assise o élection nin si t'an ka problème ye d'accord an ka problème ye bamananw bɛ kuma min fɔ o de don cɛbakɔrɔ n'i ye fɛn min kɛ i yɛrɛ ka bɛn a ma ɲangini tɛ Mali la tuguni an ye san joli kɛ depuis Modibo bɔra fo kana bila bi la cɛ mɔgɔ kelen bɛ jama ta k'a dun foyi tɛ bɔ a la k'a y'a to Ala ma bon maa ɲɛnama minnu bɛ a b'olu décourager de olu bɛ décourager ka baara kɛ parce que ne ɲɛ b'a la e tɛ ne sɔrɔ foyi la an cɛ na baara la i tɛ sɔrɔ hali ni cɛŋɔni na hakili la e bɛ taa jama ta k'a dun foyi tɛ bɔ a la bon ne kana se ka jama ta mais donné min ni se min bɛ ɲɛ ka kɛ jamana a bɛ n décourager parce que ne tɛna se ka kɛ dangaden ne b'a kɛ maa kelen b'a ta k'a dun exemple suru ye min ye New York yan nɔ ko k'an ka wari fara ɲɔgɔn kan ka armée dɛmɛ an ye wari fara ɲɔgɔn kan hali bi résultat ma a donna yɔrɔ min na a résultat ma d'a ma a kɛra hakɛ min sɔrɔ la wa an ma se ka ɲɛsi sɔrɔ la o kɛra san jumɛn o kɛra Amadou Toumani Touré taga san k'a ka militaires dɛmɛ donc jɔnmu la ka transition wagati o transition wagati ɲɛsi ma se ka sɔrɔ la bon donc Kassim Goyita kɔni ye sira min daminɛ nin ye n'a tɛmɛna nin sira in kan a tɛmɛ sira la jihadistkɛla bi y'a to taara mais hadamadenw découragelen don faamaw kɔrɔ
famaya kelen bɛ k'o ta i kelen bɛ famaya ta k'a kɛ jagokun ye e bɛ t'i i kɛ mɔgɔ ka burusi kɔnɔ mɔgɔw ni fɛnw kan ni i ka famaya k'olu ta k'o dun a kan ka minɛ famaw la k'a di fantanw ma mais famaw bɛ ka fantanw ta k'a dun ba a bɛ baara kelen ni kalankɛlaw décourager e b'i ka kalan kɛ i ni place min ka kan o tɛ d'i ma e yɛrɛ b'a dɔn place kɔnɔ mɔgɔ min tun bɛ kɔfɛ dernière à la dernière minute u t'o ta k'o bila k'o kɛ k'e commandé ni hali ni tɛ se ka parce que u ka mɔgɔ hadamadenw ka ko kelen jateminɛ mɔgɔ bɛ se k'i bolo biri mɔgɔ ɲɛ kan mais i tɛ se k'i bolo biri a tigi hakili kan o ye ne kɔni ka ko i ka filɛ ka sira min daminɛ ni jama ta k'a dɔn k'a bila nɔ k'o ka taa taabolo la a kɛra armée ye a kɛra administrateur mɔgɔ min ni fɛn min ka k'a d'a ma a ka baara kelen sara ta k'a d'a ma mais maa min tɛ se fɛn min na an bɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw bɛɛ b'a la Bamakɔ bi anw ɲɛ n'i ye Mali lajɛ bi génération saba de bɛ Mali la Sudan den labanw ani Mali indépendance denw ani bi denw mais Sudan den laban anw minnu ye Sudan den labanw ni fɛnw ye peut-être anw de ma transmission kɛ ka ɲɛ wa ou bien fɛn min dɔ m'a dɔn hadamaden maliyɛn yɛrɛ de cogo tiɲɛna fɛn min bɛ se k'a ɲɛ sisan sariya dɔrɔn de n'i y'a ta i ni min man kan o ka kan ka k'i la ka kɛ ka jama to o da o don de bɛ Mali bɔ nɔgɔ la bi i y'a cité o ne bolo i y'a cité o i ye élection ni cité problème ye problème bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ fo ka maliyɛn yɛrɛ de dilan maliyɛn yɛrɛ de ka dilan siran faama ɲɛ faama fana mɔgɔ tɛ ka siran faama ye fu la fo faama k'a baara de kɛ fo faama k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'i tilen mɔgɔw ni cɛ to mɔgɔw bɛ siran o ye mais den ni bere in tɛ se ka mɔgɔw lasiru ye diɲɛ de bɛ mɔgɔw lasiru ye d'accord o ye ne hakilina ye merci Umar an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma i ka weleli la merci bien Sila k'an ka Amerika bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ foli ni tanuni bila ka taa Musa Salma an teri don hali n'o y'a sɔrɔ an famana kumakan ma ka bɔ Faransikaw fɛ yen nɔ ɲinama kɛ Tijani Mariki ko Faransi min ye Aruna Kulubali ale bɛ Suskaw fɛ yen an b'a fana fɔ nin waati in na Umar Dambele ka bɔ Allemagne ale bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ bi a bɛ sɛgɛnlabɔ la an b'a fo ka waleɲuman dɔn Mamadou Dramé ka bɔ Congo Brazzaville an ka foli b'a ye Laji Touré Congo Brazzaville Kaba Sise ka bɔ Congo Brazzaville ka taa se Dr Boubacar Dialma ka bɔ Congo Brazzaville ani min ye Kande Sissogo olu bɛɛ lajɛlen bɛ Congo Brazzaville an ka foli ani tanuni bɛ ka taa u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Kilakaw bɛ an lamɛn ka bɔ Jikɔrɔni Para la Bɔkar Touré Ablaye Touré ka taa se u denkɛ ma ni o ye Musa Degogaye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada jamukan tɛ fo kɔ fiyewu min ye Lasana Wulale an yɛrɛ teri don an jɛɲɔgɔn don Lasana Wulale jamukan tɛ fo a fana kɔ allo oui allo allo oui ani tile ani tile somɔgɔw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yan tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Kariba Dawu ka bɔ Allemagne Kariba Dawu oui i Dawu Kariba kuma b'i bolo ok an bɛ a yɛrɛw fo tabarikala a ka wuli ka jɔ la a diyala an ye bon kuma wɛrɛ tɛ an bolo ni Maliko kelen tɛ o d'accord a kɔni ne bɛ se ka min fɔ Maliko sisanama la mun bɛ fanga la u k'a lajɛ o ni politique mɔgɔ mun bɛ yen u k'a lajɛ u ni olu ka ɲɛ a la quoi parce que bolokɔniden kelen tɛ bɛlɛ ta bon bien vrai mɔgɔ caman b'a fɔ ko politique mɔgɔ olu de ye jamana ci mais jamana fana tɛ se ka jɔ ni politique mɔgɔw fana tɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don parce que hali gouvernement min bɛ yen sisan n'i y'a jateminɛ politique mɔgɔ caman de b'a kɔnɔ gouvernement yɛrɛ chef yɛrɛ o ye politique mɔgɔ ye donc ni ko k'i bɛ politique mɔgɔ bɛɛ faro ka bila kɛrɛfɛ donc o kɔrɔ b'a jira ko hali gouvernement ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko an kan ka k'o fana gbɛ bon ne bolo o tɛ a solution ye awɔ fɛn min bɛ fɛn na fo ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna yadɔ dɔw bɛ yen sisan olu bannen don sigikafɔ nin ma bon u ka daliliw fana u fana y'a jira fana bon n'i y'a ye olu fana bɛ ban nin kɛ a bɛ sɔrɔ ko dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye kini ye sigi min fana kɛla ka tɛmɛ mun bɛ fanga la sisan mɔgɔw b'a la olu fana y'u ban o sigi fana ma bon a sigi kɛla mais a ma se ka ɲɛ awɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ
k'a fɔ ni karisa bɔla ala ye a bɛ se ka karisa kɔ olu u tɛ ko kunna jamatigiw kɔ olu tɛ tiɲɛ ye dɛ. Ayiwa. Zira duguma yiriw nɛgɛ kan ye ko fanga t'a la. Sinon n'a binnen ka yiraba dɔn min b'a la. Siga t'o la. U politique mɔgɔ dama u bɛ ɲɔgɔn dɔn. Donc min kɔni b'a la u ka mun banna u ko u bɛ se k'u nɛgɛ cogo o cogo. Sinon n'a kɛra u kɔfɛ a tɛ ɲɛ dɛ. Ayiwa. Parce que min tɛmɛna sisan an y'a ye a kɛra a ma se ka ɲɛ a kɔnɔ kɛra mais a ma se ka ɲɛ parce que mɔgɔ caman ma sɔn. Donc an fana bɛ min fɔ aw kunnafonidilaw ɲɛna n'a ye fiɲɛ min ye waati min a y'o fɔ o waati. N'Ala sɔnn'a ma. Parce que mun y'u ba o waati la fɛn ma fɔ olu ɲɛna. Ni jama kun jɛna ko olu jalaki k'a fɔ vraiment a bɛ ka nin min kɛ nin man ɲi a ye na. Donc mun fana bɛ ka ban bi o fana tun bɛ olu dusu suma. Ok. Mais mɔgɔ fama farala o baniw ka jo fana di olu ma o don. Donc Mali gɛlɛya an bɛ nɔ b'a la quoi bɛɛ nɔ b'a la quoi. Siga t'o la. Fɔ bɛɛ ka jɔ i ka jalaki kɔrɔ. Sinon u bɛ ka min fɔ transition a ka prononcer san kelen ka fara kan san fila ka fara ka bɔ ne ɲɛ tɛ o yɔrɔ la o. Surtout u ka pouvoir fɔlɔ ye min ye u ka c'est-à-dire mɔgɔw bɛ se k'u tanu min na u ka baara bannen. U ka résultat jɔnjɔn ye min ye o ye mankan min bɛ yen. Ni o kɛra sababu ye ka IBK lataga. Awɔ. Donc olu nalen mɔgɔ caman ye i nata dayɛlɛ k'a fɔ vraiment n'a dila sɔrɔsiw ma ne yɛrɛ tun b'o mɔgɔ la. Tout le temps ma diya ne ye mais sɔrɔsiw nalen ne ko an k'a di sɔrɔsiw ma peut-être n'a dila olu ma u bɛ se ka jamana libérer quoi. Mais Zouga président ne ɲɛ t'o yɔrɔ la. Ayiwa tabarikala. Bon o bɛ mɔgɔ jigi misɛnya quoi. Kariba i ni ce i ka weleli la. Voilà o mana fɛn o fɛn kɛ n'u ma se ka nɔbɔ kɛlɛ la dɔrɔn vraiment a b'u ka baara kɛ ji la. D'accord k'a faamuna. Voilà. Merci bien Kariba an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo i kelen tɔgɔ la Dawu. Merci bien. Nin ye Kariba Dawu ye ka bɔ Allemagne dɛnɛn na a fana y'a ka fɛla di a ko siratigɛw kan minnu bɔra k'an ta sisan aw ma fili aw bɛ radio Jɛkafɔ kan 100.7 MHz an bɛ laseli kɛ ka bɔ Korofina an bɛ ka kuma fɛn min kan an ye munumunu salo kɛ tunkarankew ka jamukan kɛnɛ don dɔw ko diaspora an ye munumunu salo kɛ sisan an bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye jamana kɔnɔna na politique ko minnu bɛ yen nɔ nka sisan an bɛ taa Guinée équatoriale kaw fɛ yen ani président Boli bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Boli ani tile. Wa alaikum salam somɔgɔw ka kɛnɛ. Allo. Ayiwa nɛgɛjuru tani ka segi bisibasa dɔɔni b'a la nka ani Boli bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni. Allo. Ayi baasi tɛ somɔgɔw la i yɛrɛ dun. Hakililajigila Boli ye maliden ye mun sigilen bɛ min ye Guinée équatoriale jɛrɛjɛkulu min bɛ 16e awɔ. Donc bi an fɛ k'a dɔn gɛlɛya mun tun bɛ aw fɛ a bɛ kundama jumɛn na Boli. Nɛgɛjuru sira kɔni bɛ ka bisibasa kɛ Boli. Aw ka situation bɛ cogo di bi Guinée équatoriale. Allo bi an tulo b'i la. Boli. Allo. Voilà, malheureusement nɛgɛjuru kɔni o man ɲi kosɛbɛ an b'a la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ min ye nɛgɛjuru sira ye an bɛ to nɛgɛjuru sira ba in kan hali bi foli de tan ni maa minnu bɛ yen nɔ n'u fana bɛ ka jaw lajɛ n'u ye foli bila min ye Facebook kan an ka min ye commentaire bila an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ka u barikada min ye Nana Sangare an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale bɛ Bamakɔ yan nɔ ka taa se Masa Traoré ale bɛ Kucala Musa Kamara an b'a fana folo Maliki Tapo ale bɛ Bamakɔ yan nɔ ka taa se Al-Hassan Tigana ma Jimbo filaninw don Alassane ni Fuseni an b'u bɛɛ lajɛlen fo Tizibugu la ka taa se min ye Masire Ndiaye an b'a fana fo yan Bamakɔ ka taa se Madamu Kulubali Binta Traoré ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo jamukan in lamɛnbaa jɔnjɔn y'u ye jamukan in tɛ fɔ u kɔ cogoya si la Mamadou Kamara nɛgɛjuru sira bɛ maaw ka bila la waati kɔnɔ a tɔ tolen bɛ panko kelen ani ɲɛ waa 00223 2024 76 29 2024 78 78 20 24 98 98 ni maa bɛ nɛgɛw la i b'o d'an ma ani Boli nɛgɛjuru sira ma ɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ allo. Allo an tile. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min. Cheikh Umar Wage ka bɔ Kɔngɔ Point Noir. Cheikh Umar Wage Kɔngɔ Point Noir. Cheikh Umar kuma b'i bolo. Cheikh Umar kuma b'i bolo.
ale kan nɛgɛ juru sira ye a janfa nɛgɛ juru ma basigi kosɛbɛ ale bi nɛgɛ juru sira bɔ ka bila la 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 ga ibe 00 223 bila a ɲɛma n'i y'o bila a ɲɛma ka ban an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ tunkarakew ka jamukan kɛnɛ kan diaspora radio ye jɛkafɔ ye 100.7 MHz an sigiyɔrɔ Korofina k'a ɲɛsin Korofina Juma misiriba kan rue Pavé allo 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 ani tile Eritrea somɔgɔw ka kɛnɛ tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Shemar Wage Kongo kɔnɔna ah ok Shemar Wage seginna ka na Shemar ko bɛ cogo di ko ka salam lambe tabarikala aredi awa an bɛ yan baasi t'an na Shemar kuma b'i bolo kuma b'i bolo waati tɔ man ca bilen waati sunyana ka ban bɛ don kuma la dɔɔni ntoma bɔra ka kuma min fɔ Itali polisikɛn ninnu kɔ sɛgɛnna o la sa u ka to an ka dɔ de lajɛ ni teri fana bolo u ka dɔ lajɛ mɛnɛ donna dingɛ min kɔnɔ u donna baara la waati min fo ka taa nege aw yɛrɛ bamanan ka kuma sankɔrɔ gosi a tɛ dɔ dɛ ye ka daminɛ jiko gɛlɛya bɔra maa caman min da la sisan a ka taa polisikɛ sumaw ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ fo ka taa lɛnpo minɛ mɔgɔ la dɔrɔn ka mɔgɔ giri dɔrɔn banna k'an ka wariw minɛ k'o dun mais minnu nana olu bɛ baara kɛ an bɛɛ k'an bɛɛ d'u ma u ka lataa jamana ka lasigi a ka sɔrɔ ka di sulu ma an b'a fɔ k'u bɛ baara kɛ la o jamanadenw dɔw ye mais i tɛ jamana jugu ye dɛ jamanadenw dɔw ye fo k'o de faamu ayiwa gɛlɛya bɛ yen yɔrɔ la an b'a fɔ ko sogo gɛlɛyara o malo gɛlɛyara o gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ de n'u mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u ma taama anw taamara n y'a ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ fan bɛɛ de coronavirus a ye gɛlɛya dɔ diɲɛ fan bɛɛ maa si t'a fɔ ko lafiya bɛ yen fɔlɔ min tun bɛ min sɔrɔ salo na sini minnu tun bɛ min sɔrɔ o t'o sɔrɔ feerekɛlaw bɛɛ bɛ ten bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ la n'an mana wuli a b'a fɔ ko transition a tɛ sabali a ka transition to ninnu bolo an k'an bolo d'u ma an ka ɲɔgɔn faamu kelen na jamana ka basigi ne mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ ka kɛ bama yɛrɛ anw bɛ kɔngɔ na an bɛ san tan ni ko de la mɛ an tɛ ka kɛ sini kɔngɔlen hali sini bi kɔngɔlen de b'a fɔ a ma ko wara o ye dunan ye minnu wolola ɲɛna u b'an wele ko dunan kɔngɔ yan nɔ min wololen ɲɛna hali bi a bɛ wele ko wara wara kɔrɔ ye dunan de an mana mɛn cogo cogo ji yiri tɛ ka kɛ a mana mɛn ji la cogo a tɛ se ka kɛ bama a y'a to yen Mali ka basigi de an k'o dɛmɛ polisikɛw k'u u ko sigikafɔ ka kɛ a ye taa sigikafɔ la ko min b'i bolo i bɛ taa fɔ n'aw bɛ ban ko k'aw tɛ taa k'aw tɛ taa n'aw ma taa ni mɔgɔ jɔnni bɛ votaw la n'aw ko k'aw tɛ taa ni mɔgɔ k'aw tɛ votaw la a bɛ kɛ cogo de bɛ na ka gɛlɛn aw n'a ka denbaya dɔw dɔrɔn de bɛ voter o tɛ se ka faamu dɛ sigikafɔ ni ko sigikafɔ bɛ a bɛ taa de ni e tɛ taa a b'a fɔ ko o tuma e tɛ jamana jugu e ye jamana jugu de parce que e b'i ka intérêt de lajɛ jamana de intérêt lajɛ jamana de bila fɛn bɛɛ kan ba tɛ o kori ne a b'a fɔ ko e tɛ taa ni fana ko ne tɛ taa e tɛ taa ko sɛbɛrɛ ko dɔw taara ko fila ma taa a b'o bɛɛ bila kɔfɛ de fura minnu nana a bɛ t'u dɛmɛ de n'u tɛ taa u dɛmɛ anw t'u voter maa si ye n'an ye maa sɔrɔ ko kalakan an tɛ maa ko jigira kɔngɔ yan ko kalakan i mana nin yan nɔ min bɔra la joli don i tɛ Mali la dɛ kana na kɔngɔ kɔni an tɛ maa si yɛrɛ sɔrɔ ko politique ko la ayiwa min ye Mamutu ni waati min kun sumana ka di an ma ɲɛmaw fɛ ni y'o waati fana dafalen ye ka foli tanu kɛ ka taa lɛnba bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min ye Umaru Togo ye k'a bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ko a kulo bɛ a bɛ ka jamakan lamɛn ni waati na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Kulubali Binta Traoré ka bɔ Kulu Jenka ka bɛ min ye Jema mara la k'a bɛ foli tanu bila ka taa a ka maa dɔw yɔrɔ an bɛna taa Simagan ka taa se min ye Penda Traoré ma Asetu Jara ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ni waati na Espagne jamana kan b'u fo k'u waleɲuman k'u barikada Mamutu de tun bɛ nɛgɛw karafe la Choix Kɔlɛ an terikɛ min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ Musa Kulubali kan an y'a fɔ an bɛ segin k'a fɔ Musa Kulubali a man kɛnɛ a kɔni siraban kasara sɔrɔ min kɔni ye maa minnu ni a furan u bolila u ma minɛ fɔlɔ bi kɔni an bɛ se k'a fɔ kɛnɛya dɔɔni a bɛ ka ɲɛ dɔɔni France jamana kan an bɛ dugawu kɛ min ye Musa Kulubali ka kɛnɛya di ani an bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka lamɛnni ko ɲuman na n'an basi kɛ aw ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida wɛrɛ la Mamutu baara ɲɛna kosɛbɛ sisan n'anw bɔla yan nɔ jamuw bɛ taa ɲɛ a kana taa yɔrɔ si a y'a to 100.7 MHz kan a k'an bɛn bye bye